Biekari ye joué kalo tile fila san ba fila ani mugan saba aw bisimila Mali kunnafoni jabarani ka kunnafoni telima kɛnɛ kan. Maladɔnya k'a fɔ kunu ni o kun ye sibiri ye joué kalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan saba yɛlɛma caman don la an ka gouvernement na. Gouvernement cila ka ministres yɛlɛma. O yɛlɛmanin de kɔnɔna na an ma ladɔnya k'a fɔ an ka ministre kɔrɔ saba bɛ yen nɔ olu segila ka na gouvernement kura in kɔnɔna na ni olu yɛrɛ jɔyɔrɔ dɔw sɔrɔ. Ministre fɔlɔ ni o kun ye Amadu Keita ni ale kun y'an ka sanfɛ kalanso ministre ye ale yɛrɛ jɔyɔrɔ kura min sɔrɔ gouvernement kura kɔnɔna na o de kɛla dugu jukɔrɔ ministre so ye. O kɔfɛ Musa Atayer n'ale kun ye an ka sifinnakaw ka ministre ye ale yɛrɛ jɔyɔrɔ kura min sɔrɔ gouvernement kura in kɔnɔna na o de y'an ka kɔkamaliyɛnw ka ministre so ye. O kɔfɛ Alhamdun Ak Ilen ni ale yɛrɛ kun y'an ka kɔkan baara ministre ye ale yɛrɛ jɔyɔrɔ kura min sɔrɔ gouvernement kura kɔnɔna na o de y'an ka kunnafoni di ministre ye. Wa ma ladɔnya ka fɔ an ka gouvernement kura in kɔnɔna na ni ministre so 16 min b'a kɔnɔ mɔgɔ kura minnu donna a kɔnɔ ni o de ye Amadi Sisavani ale kɔni ale kɛla an ka kalanko ministre min nana Madame Sise Dedew Usman jɔyɔrɔ ta. Burahima Kansa ye ale kɔni kɛla an ka sanfɛ kalanso ministre ba ye ale nana Amadu Keita jɔyɔrɔ ta. Colonel Asan Bajalo Touré ale kɔni kɛla kɛnɛyako ministre min nana Madame Jaminatu Sangare wale jɔyɔrɔ ta. Jalo Faso Kulubali ale yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ kura min sɔrɔ an ka gouvernement kura kɔnɔna na o de kɛla an ka baarako ministre ye ale nana Madame Jawara Awapoli Jalo jɔyɔrɔ ta. Abdul Karim Ibrahim Fomba ale kɔni kɛla an ka sifinnakaw ka ministre ye min nana Musa Ag Atayer jɔyɔrɔ ta. Musa Ag Atayer ale kɔni kɛla kɔkamalidenw ka ministre ye min nana Alhamdu Ilien jɔyɔrɔ ta. Lamine Dambele ale kɔni kɛla sɛnɛ ministre ye. Bintu Kamara ale ye jɔyɔrɔ kura min sɔrɔ gouvernement kura kɔnɔna na o de kɛla an ka jiko ani an ka kuranko ale ye o jɔyɔrɔ sɔrɔ an ka gouvernement kura kɔnɔna na. Mamadu Samake ale kɛla sigida ministre ye ale ye mɔgɔ min jɔyɔrɔ ta gouvernement kura in kɔnɔna na o de ye Modibo Kone. Madame Bagayoko Aminata Traoré ale kɔni kɛla gouvernement kura in kɔnɔna na kɛnyɛrɛye ani cakɛdaw ministre ye ale ye Bakari Dumuya ale y'o jɔyɔrɔ ta gouvernement kura kɔnɔna na. Madame Mariam Maïga ale kɛla dudenw ani musow olu ka ministre ye ale kɔni ale nana Madame Walje Fune Kulubali jɔyɔrɔ ta. Jago ko ani usine ko olu ɲɛmaya kɔni o ministre o dila Musa Alassane Diallo ma ale kɔni ale Mohamed Ould Mohamed jɔyɔrɔ ta gouvernement kura in kɔnɔna na. Inirana Abdul Touré ale kɔni kɛla dugukoloko ministre gouvernement kura kɔnɔna na ale nana Burahima Kamina jɔyɔrɔ ta. Abdoulaye Ag Iyane ale kɔni kɛla kunnafoni di ministre ye ale nana Maître Aruna Touré o jɔyɔrɔ ta. An ka sɛnɛko ani nɔnini o ministriya tala ka di Yuba Bama. Mo ladɔnya ka fɔ ni ministre gouvernement kura in na ni ministre yɛlɛma kɛla o ministre so fila bɛ yen nɔ olu fɛnɛ cila k'olu kɛ ministre so fila fila ye. An ka ministre so min ka baara kun bɛnnen no sɛnɛ ani nɔnini ani baganmara ma o filila k'o kɛ fila ni min kɛla ministre so kelen ni o kɛla baganmara ani nɔnini ye. Ministre so kelen dɔ in o fɛnɛ kɛla sɛnɛ o ka baara dɔrɔn ye. Ministre so filanan ni o ka baara kun bɛnnen no courant ni ji ani dugukoloko baara kama o fɛnɛ cila k'o kɛ fila ni o kelen ni o tala k'o kɛ dugu jukɔrɔ ko ministre so ye. Filanan o kɛla courant ani ji olu ka ministre so ye. An b'a ladɔnya k'a fɔ gouvernement kura in na ni ministre yɛlɛmaw kɛla ŋunuŋunukan o cayalen no kosɛbɛ ka sabu kɛ an ka ministre min n'ale ka baara kun bɛnnen no kalanko ma ni o de ye Madame Sise Dedew Usman ye ale kɔni ale ka yɛlɛmali ma diya mɔgɔ caman ye kosɛbɛ ka sabu kɛ ale ka baara o kun tagabolo ka di jamana kɔnɔdenw ye kosɛbɛ o de bɛ dansɔgɔli kɛ gouvernement ka kibaru la bi. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ladɔnya k'a fɔ banbagaciw ni an b'olu wele ko jihadiste olu yɛrɛ nalen no ni fɛɛrɛ kura ye sisan nɔ fɛɛrɛ min ni u bɛ bɔ mun ou bien mugu k'o don bitɔn kɔnɔ sisan nɔ ni k'o bila sira la. O tɛmɛlen kɔfɛ an b'aw ladɔnya k'a fɔ banbagaciw n'an b'olu wele ko jihadiste olu yɛrɛ nalen no ni fɛɛrɛ kura wɛrɛw ye sisan nɔ min ye ka bɔmu ou bien mugu k'o don bitɔn kɔnɔ o k'o bila sira la an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ tɛmɛ sira min kan ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ni maa o maa ni e de kɔni ye bitɔn bilalen sira la i ka tɛmɛ a la i kana maga la ka sabu kɛ banbagaciw olu nalen no ni fɛɛrɛ kura ye sisan nɔ min ye ka mugu kɛ bitɔn kɔnɔ ou bien ka bɔmu yɛrɛ k'o kɛ bitɔn kɔnɔ k'o bila sira la an ka kɛlɛkɛcɛw ni olu bɛ tɛmɛ sira min kan halisa Ala ka jisuma Ala k'o kɛ Mali kɛlɛkɛ fura ye. N'an bɔla yan an bɛ taa Burkina an b'a ladɔnya k'a fɔ Burkinakaw olu yɛrɛ kɛlen no ka teleso dɔ bɛ yen min tɔgɔ ye ko LCI olu kɛlen no k'o ja k'o bɔli dabila u ka Burkina dugu yɛrɛ kɔnɔna na fɔ kalo 3 ɲɔgɔn na.
kunnafoni kuncɛla bi an bɛ taa ka tɛ an dusuma kasirilen min na o ladɔnniya k'a fɔ an ka sifinnaka dɔ de bɛ yen min ye entrepreneur ba ye n'ale si kɔnɔ ale bɛ taa 39 na ni a tɔgɔ ye ko Burahima Jumasi Sisoko ale kɔni bɔnɛna nin na k'a sababu kɛ binkani ka wale jumadon nɛgɛ kanɲɛ 20 waati ka sababu kɛ binkani wale binkanikɛla minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kisɛ ci a kunkolo la an bɛ ala deli badabada nɛma ala k'o dama ni ne tun bɛ dansagokɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ sɛn wɛrɛ